banina todo kana bawe bamadani me sharifu banina todo kudu wali banina todo kana bawe bamadani me sharifu banina todo kana bari banina todo kana bawe bamadani me sharifu banina todo kudu wali banina todo kana bawe Sedina Ali Kofa, mi ngongo cheba ma,
ɲininka dunuya so ne bɛ ɲininkaliw jaabi ta hali fatulen kɔfɛ. alhamdulillah rabbil alamin ya bani ay kene sura Seydi Cherif Ousmane Madane Haidara awre ay cogo min na sɛnsɛnniw kɛra fo kana sigiyɔrɔw lasɔrɔ baara ninnu kana ka mun de cogo min na sɔni modérateurs bɛna u ka baaraw daminɛ nin ye Interfilm Salle de Sport de ye nin jama sanuma in bɛɛ de nana fara ɲɔgɔn kan Haidara kunbɛli la i b'a dɔn nin bɛɛ tun tɛ se ka taa report la nin kɛkun ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de parce que n'i ko ko bɛɛ ka taa report la nin bɛɛ se ka taa report la maintenant ka jama fara ɲɔgɔn kan ka se ka na kunbɛli baaraw kɛ o de kun ye nin ye ya bani ayiwa bi kɔni alhamdulillah an bɛ Ala tanu k'a barikada a sera a ɲuman sera aw yɛrɛ y'a ɲɛ cogo min na bon sɔɔni ni Ala ni kira sɔnna ma baara ninnu bɛna nin don an b'an ka zinzalaw fo k'an ka ɲɛmɔgɔw fo k'an ka Seydatu fo Seyda Nafi Satu Haidara Madame Kulibali ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka taa se Seyda Ina Haidara ka taa se fɛn min ye Seyda Banɛnɛ Haidara ninnu bɛɛ bɛ ka fara DGP kan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la nin waati in na aw bɛ ka nin ja min ye direct de don y'a fɔ Côte d'Ivoire Cherifla kɛlen don ka nin baara in bɛɛ ta k'a di directement aw ka se ka nin bisimilali kɛnɛ ye ya bani n'o ye Mali Conseil Islamique ɲɛmaaba a bɛ tagama min na Côte d'Ivoire a ɲuman donna Ala sɔnna ma o bisimilali kɛnɛ de ye nin ye o la an bɛ dugawu de kɛ Ala ka baara ninnu bɛɛ ɲɛ k'an ka technicien ba minnu bɛ yen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn i yɛrɛ ɲɛ b'a la ya bani de filɛ nin ye bi kɔni kɛra Ivoirien 100% fini y'a minɛ dɛ fini ɲɛna an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛ o ye karamɔgɔ la nisɔndiya Ala ka o nisɔndiya o la an bɛ kuma segin modérateurs ma ka modérateurs ka baaraw jateminɛ ni Ala ka jɛ ye. Juma. No, ita flani. Okay. Atakbir. ila ulu ka baaraw bɛna sigi sen kan ka modération baaraw daminɛ ka kuma di mɔgɔw ma an bɛna an ka baara daminɛ inshallah ni ouverture coranique Oustaz Diallo inshallah bismillah. ni waati na u bɛna kuma ta kuranɛ kana ye an ka jɛ k'a ɲɛmɛdaw fɛ. بسم الله الرحمن الرحيم ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتيها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
سيدي شريف عثمان مدان حيدر الغرب ليسوا أباطرة ونحن أغبياء فقط هم يدعمون الفاشل حتى ينجح ونحن نحارب الناجح حتى يفشل لذلك سيدي لنصرتك سيدي نلني المعالي وإنا جاهزون على المهال إذا ظن الضنين بما لديه سخونا بالنفوس ورأس مالي وعد والبنين ولا نبالي وإن شئنا فديناك بالغالي ودنيا الناس هل من مزيد أقاويل العدا أصل الرجال لنصرتك سيدي نحن الهواري إلى يوم القيامة لا نولي سيدي شريف عثمان مدان حيدر. Allah modérateur Foukou Wali. Honorable invité, chers frères et sœurs en islam, membres de la grande communauté ansarine, venus des quatre coins de la Côte d'Ivoire et d'ailleurs. C'est avec un cœur vibrant de joie, de gratitude et de fierté que nous vous souhaitons la plus cordiale des bienvenus ici au Parc des Sports de Treichville. Aujourd'hui n'est pas un jour comme les autres. Aujourd'hui, Abidjan devient le cœur battant d'une foi rayonnante. L'Ansarine nationale Côte d'Ivoire demande une fois de plus sa noble mission, celle d'unir les cœurs, de propager la paix, la tolérance et la lumière de l'islam authentique. Regardez autour de vous cette marée humaine, cette ferveur qui électrise le Parc des Sports. Elle est le témoignage vivant de notre engagement commun et de notre amour pour la vérité et pour notre guide. Si notre joie est si immense en ce jour, c'est parce que nous avons l'insigne honneur, le privilège unique d'accueillir celui qui éclaire nos chemins, celui dont la voix résonne bien au-delà des frontières pour appeler à la paix, à la piété et à la solidarité. Mesdames et messieurs, chers fidèles, le moment tant attendu est enfin arrivé. Veuillez prêter votre plus haute et belle attention pour saluer la présence parmi nous de notre lumière, un bâtisseur de paix, un éducateur des âmes, notre boussole morale, le guide spirituel mondial de l'Ansarine, son éminence, Seyd Chérif Ousmane Madane. Chers guides, soyez les bienvenus chez vous, en Côte d'Ivoire. Les ancêtres de Côte d'Ivoire et l'ensemble de la communauté musulmane vous attendaient avec impatience. Nous sommes prêts à vous abreuver de nos cœurs, de vos sages enseignements, de vos bénédictions et de vos conseils éclairés pour fortifier notre pour ouvrir officiellement cette grande rencontre spirituelle sous la protection divine. J'invite ici le président du comité d'organisation, El Hadj Ibrahim Rabi, Inch'Allah, président Bismillah. Nyangadou ni bara be kalfalen be ale de ma Ibrahim Nyangadou. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد وسلم. Éminence à Seyd Chérif Ousmane Mdane Haïdara, guide spécial de la Fédération Ansardine internationale, président du Haut Conseil islamique du Mali, président du groupement des leaders spéciaux du Mali, honorables invités, mesdames et messieurs, chers frères et sœurs en Sardine, en ces moments mémorables de l'année 2026 qui constitue l'accueil de notre guide spirituel parmi nous, au nom du comité d'organisation dont je suis le président, je voudrais d'abord demander à toutes et à tous ici présents de nous excuser pour des éventuels désagréments subis, car aucune œuvre humaine n'est parfaite. Malgré tous les efforts qu'on a fait pour que tout soit parfait, je sais qu'il y a des failles. Donc veuillez nous en excuser.
Alors, pour ne pas être trop long, nous allons souhaiter la bienvenue à notre guide spirituel Chérif Ousmane Madane Haïdara et à sa forte délégation qui l'accompagne, ainsi que les membres de sa famille ici présents. Merci à tous de nous avoir honoré de votre présence ici. Nous avons l'honneur d'accueillir parmi nous le président du Haut Conseil des médias de Côte d'Ivoire, Elhadj Moulay Haïdara, et sa délégation. Donc, la Côte d'Ivoire aujourd'hui reçoit une lumière qui n'est pas n'importe laquelle, car cette lumière-là émane de la famille purifiée de notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Na herala ala ka besige herala Amen. ka nyini jama bela jilen fe aka ya fama ni mogo ngo digun soro ni beni wati na ya no ama dabo mo ko shika digun kama ako ya fanye kada ka hada wadi mani keto jugo jugo ka keta be mai ni digun soro ambe ya fanyi no ka ya fama ko ankara mo pa danse ko akwa ba ko bismillah anana ajaranye anana kana sejine do ga jamana kono adali ala ka kama here amana baramin damene kadam ne herla kata Allah ba herla ala ko kadi kra ko Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ni ambole ayo madi amala kauma. Amamso na wajalo inshallah alena na mambo tokola. Wala amani ni barakallahu fi akana timaro yafi. La cérémonie est retransmise en direct. Donc, on a dit que fait. Aïwa, Côte d'Ivoire, Fédération Bisaba à Nikele, Association qui est menée chez Addis Ababa, Association qui est menée à Nibiru, Inch'Allah. Aïwa, Nyamako Befana Kenenga, Amamso, Nawajalo, délégué féminin de la Fédération du corps, Alina Mamala Okola, Sissimna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أنسي لا هرلا لا كامل هرلا أنجوني لبريدانتي ناسيونال تولا نوي عائشة سيربي ka foli di jama bɛɛ ma Aisha Sidibe tɔgɔ la an b'a fɔ an karamɔgɔ ma k'a bisimila a n'a ka délégation k'o bisimila k'o tare ko nali diyara an ye Côte d'Ivoire musow bɛɛ nisɔndiyara ni karamɔgɔ ka nali min bɛ silamɛ ye min tɛ silamɛ ye an bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ karamɔgɔ ka nali la k'a bisimila n'a ka délégation a n'a ka denw n'a furumusow k'u bɛɛ bisimila an b'a deli ala fɛ u nana hɛrɛ la ala k'u sigi hɛrɛ la ala ka baara kun cɛ hɛrɛ la ka naba bɛɛ fo ma o ma ni nana ni kɛnɛ in kan yan n'a farala dugulen kan an ka foli b'a bɛɛ ye hali bi ala ka karamɔgɔ mɛn an ɲɛ ala k'an yɛrɛw mɛn a kɔ ala k'an ka layiruw dafa ala k'an ka kɔmɔgɔ ɲuman ye k'a sɔrɔ si ni kɛnɛya a n'a ka denbaya ani labanko ɲuman na kira n'a somɔgɔw kama sali ala rasul an bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan. Ola ni an bɔla ye an bɛ kuma di an ka invité d'honneur ma o la an ka Chérif cɛ an fa Moulay Haïdara le président des Maliens de l'extérieur Inch'Allah an b'a ɲini a fɛ a ka gɛrɛ ka na foli di jama ma Inch'Allah ou bien n'an bɛ taa micro de sanfɛ ah d'accord. Aïwa k'a fɔ jama ɲɛnɛ ni waati na Chérif la bɛ direct la a yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan cogo min na dunuya fana b'a yɛlɛ ten Inch'Allah. Astaghfirullah Astaghfirullah min kulli dhanbin ma sabit min sa hawla wala quwwata illa billah bismillahir rahmanir rahim sallallahu sayyidina Muhammad al-fatih lima khuliqa wal qatim lima sabana til haqq min wal hadi ila salatu wa ala alihi wa qadri dalil azim ambe ala fo amba wala jumano amba tal
ay kira kan garjige rasul sallallahu alaihi wasallam muhammad al-amin amba fola no bora kira bolen ko fesi bonana de kira bora ay barak alfa mo Cheikh Tidiane Sharif radiyallahu anhu ko be maro wati bela ke chware do sirifu bolo o bolen ko fe shana habahullah nyoro barak alfa lo de wote o bolen ko fe Sherif Ousmane Madani Haidara barak alfa le male de mabbi ibe bo maka silama be yoro raka bo Chine fokata se Senegal barak alfa le male de mabbi amake ko mi ay malien de do ma sigra malla de me barak alfa la ma tunya be de la am sartin wo aw kana mi de ka fo mali drondo ko ko de ba tunya be de do ambe ala fo amba wali mando ala ka sijani kene ada aw minu nya ala dege ka fa yana ka fa aw ba ko ay mi yira aw la abaw jita ka ke ake chugo nyuma na war ko te san ko te aw be arjana de nyini ala ka arjana de na aw bela jelema ala ka sini kene ada bela jelema anana chuga mina ni kene ya kana fana sura jelema do ala ko kan silama bela jelema anana mina ni kana ala fabuya ka ira na ka fo dina chesiri ni gelare do no ya sitala ambe ala de ala ka fangase abe mina mali farana ka maldon do wana ka doke mali ala ka fangase parce mali e jamana mi e bibi duya be de jera malla amba wali mando adana jamana mi fana ko ne kana ira ka fuko jamana ndi mali wuli be fala wuli be bala kata ala sala kata bla asibna wuli be fala wuli be bala ala ka fangase o do kelila amba deli ala fi halsa ka sini kedan laba ko dum ada kada na ka demba be mala ko ke kada na ka kalandem be mala ko ke ka sutura la ka ala ko ke ala kira ka no sallallahu alaihi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallam taslimu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin aywa ame anfafo ni ambolay ok ni ambolay ame micro di aywa ankara mohoma obina ka discours ke no ka discours bana inshallah ame micro la di nga seyduma wala le wudu est demandé yani obe kene soro ka ñini karamo fe aka donc do ke tono yi karamo ka anniversaire crescent le 12 mai tono yi prévu bon en moins de 4 heures du temps anye information ta fédération fait anye geri poche hakem soro il y avait plus de 2000 poches qui ont été données par les anciens à moins de 4 heures du temps ame folie di ama inshallah stanfla laba mikela sisan ansaro poche midi poche wa mwani fla keme kono ani bisaba ani wolonda inshallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Louange à Allah, Seigneur des mondes, que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Avant toute chose, nous adressons nos sincères remerciements à son Excellence le Président de la République de Côte d'Ivoire, Alassane Dramane Ouattara, constant en faveur de la paix, du vivre ensemble et de la liberté de culte qui permettent à nos communautés religieuses d'exercer leurs activités dans la sérénité. Nous exprimons également notre profonde reconnaissance à son éminence, Cheikh Aïma Ousmane Diakité, président du Haut Conseil, président du Conseil supérieur des imams des mosquées et des affaires islamiques de Côte d'Ivoire, à son éminence, Cheikh Moufti Sogoloro, président du Conseil supérieur des Majlis en Côte d'Ivoire, et à son éminence, Cheikh Ahl Sunna, Dr Fadiga Moussa Al-Farouk, président du Conseil suprême des imams, organisations et structures sunnites en Côte d'Ivoire, ainsi qu'à l'ensemble des guides religieux qui œuvrent quotidiennement pour la promotion des valeurs de paix, de dialogue et de fraternité dans notre pays. Nos remerciements vont également aux autorités administratives, aux partenaires, aux associations sœurs, aux organisations de jeunesse
aux structures communautaires ainsi qu'à toutes les personnes qui, de près ou de loin, ont contribué à la réussite de cette cérémonie d'accueil. Nous saluons particulièrement les membres du comité d'organisation qui n'ont ménagé aucun effort pour préparer cet événement dans les meilleures conditions. Qu'Allah récompense chacun par son engagement, sa disponibilité et son dévouement. À cette occasion solennelle, nous adressons nos hommages respectueux à son éminence, à Seydi Chérif Ousmane Madani Haïdara, président du Haut Conseil islamique du Mali, président du groupement des leaders spirituels musulmans du Mali, guide spirituel des Ansars. Chers guides, notre présence, votre présence parmi nous est une source de bénédiction, d'inspiration et d'espoir. Votre engagement en faveur de l'éducation de la paix, de la spiritualité et de la cohésion sociale dépasse les frontières. Dépasse les frontières, chers guides. À cette occasion, nous, en Sardine, nous vous adressons nos chaleureux remerciements à vous et à votre délégation. Nous exprimons également notre profonde gratitude à l'endroit de votre délégation, de votre honorable délégation, ainsi qu'à la noble famille chérifienne, dont les sacrifices de prière, de l'engagement contribuent au rayonnement de cette œuvre spirituelle. Qu'Allah les récompense abondamment et les couvre de ses bienfaits. C'est donc avec une immense joie que nous vous accueillons aujourd'hui en terre ivoirienne. Vous ainsi que l'ensemble de votre délégation. Chers guides, soyez assurés de votre attachement, de notre attachement à vos enseignements et de notre engagement à poursuivre l'œuvre de paix, de fraternité, de spiritualité et de vous incarner. Que vous incarnez. Nous formulons le vœu que votre séjour parmi nous soit marqué par la paix, la fraternité, le partage de la connaissance et le renforcement des liens spirituels qui unissent nos communautés. Chers guides, nous imams en Sardine, Côte d'Ivoire, ainsi que l'ensemble de la population ivoirienne vous souhaitent la bienvenue. Nous vous disons Akwaba. Marhaban Bekoum, soyez les bienvenus en Côte d'Ivoire. Chers guides, nous vous remercions infiniment. Nous disons Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aywa, abe fole di anga sajuma président Idriss Coulibaly anaka jamakulu amofo inshallah ka fole di internationalement anga invité ba fefe kenestro abe fole di oma wati chronique ma arenya be sana abe ba kuma na yorna ka kuma di anga bleblema ni anga Seydou ase Chérif Madani Haïdara inshallah ka bismillah ala ka me sabama Abautukula de Mokoti Fili Haïdara Matu Farafina Abautukula de Mokoti Fili Haïdara Matu Farafina Ciao ciao. Mbe aketo nyini mbe aketo nyini Islamé befe miniti kelen dama mbe fe ka nga mogo koro do kuma kame minu ye leidu ta kunu nama tla ula mbe fe aka mekoro de Idriss Coulibaly ma dakurunya fla ka foli ke na soro ka kuma
أهلا وسهلا ومرحبا أهلا وسهلا ومرحبا أهلا وسهلا ومرحبا أهلا وسهلا ومرحبا هدرة دي هدرة Nima bal nafio, c'est mon invité. Peut-être Agnana. 2024 Mauludu Kanaka Neloko Karamoma, Aga Côte d'Ivoire Mauludu, Akana Kes Saonsa. Donc c'est mon invité. Karamo est dansé. Agnumanana, séjour Alaka ke Here, Alaka ke Shie, Alaka ke Kene, Alaka ke Wasai. Côte d'Ivoire Slamayama, Kake Wasai, Inika de Mayama, Kake Wasai, Ansaru Bella Jelema. Nyo de fon we ka dado yele anyea, Ikana fama ama, Ambe fe dai, Doka fara ayeleka. Ila du dama, Kuni election termina ibina, wa ika la ru dafa inana. Karamo indika de Maya alaka ushimaya. Si Jan Kenya lafia gerzega nyuma. Ibe minfe jenye alaka ke ibe minfe slamaya ye alaka ke ibe minfe ikademaya ye alaka ke ibe minfe an ansaru ye alaka ke ngaw me minyin alafe ode aka imme ambulo deun alaku temeika deun alaku temeika ikanyini fe alaka ke soro fe kuma chamante ne fe karamo niso jara foka damateme halbi alaka ni latige anye samosa. Bon séjour en Côte d'Ivoire. Salam alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. متنا جايا واتي كورونا منو كمانا وسكرا مصروnya bela an b'an ka foli ɲɛsin Côte d'Ivoire faamaw ma an bɛ président fo ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ fo k'an ka foli ɲɛsin an ka président ba ma n'o ye Jakite ye k'an ka foli ɲɛsin an ka Côte d'Ivoire alimami bɛɛ ma a silamɛ bɛɛ k'an ka foli ɲɛsin Cheikh Mufti ma k'an ka foli ɲɛsin Cheikh Fadiga ma ani Maliki Konate an da sera min ma an da ma se min ma an ma mabɔ ma na ka ta an ka tasawufu ɲɛmɔgɔw la ka taa bila an ka suna karamɔgɔw la ka taa bila an ka suna imamuw na ani jamanaden bɛɛ an ka foli bi jamanaden bɛɛ nin kɛnɛ in kan an b'a ɲini Ala fɛ an bɛ jamana min kɔnɔ Côte d'Ivoire don Ala k'a sabati Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ Ala k'a k'a denw sago ye n'an bɔra yen nin kɛnɛ in kan an bɛ dugawu kɛ an faso ye faso ninnu bɛɛ de ye kelen ye Côte d'Ivoire Mali ɲɛ nin fɔ y'a ka kɔrɔ a ye kuranɛ lajɛ n'a ye aya dɔ ye ko Ala y'a tarase non a ye hadisaw lajɛ a tɛ yen tubabu minnu nana bi an kan k'an minɛ k'an k'u sago ye olu de ye dan ci an cɛ mais danbɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nka jan tɛ silamɛya ni ɲɔgɔn cɛ dɛ l'islam c'est sans frontière a man ca yɛrɛ aw sara bɛ Ala bolo a kɛra ansaru ye a kɛra aw kanubaw ye a kɛra aw dɛmɛbaw ye
aw sara bɛ ala bolo an ka sirifikɛ bi yan bi maliyɛnw ka ɲɛmɔgɔya ala y'a kalifa ale de ma mais cɛ min don a kan ka fo hɔrɔn don hali n'a donna mali la su fɛ a ti bɔ n'a mana jɔ ka garibu fo ka taa a sara bɛ ala de bolo sirikɛ an bɛ dugawu k'i ye baara min kalifari ma ala k'i fanga se ala k'i fanga se n'an bɔra ye an bɛ dugawu kɛ mali ye dekun minnu bɛ yen bɛɛ b'a kalama an b'a ɲini setigi ala fɛ ala k'a wuli ala ka lafiya don jamana in bɛɛ kɔnɔ ala ka mali lafiya ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ kuma surunya na n y'a fɔ n bɛ segin a kan aw sara bɛ ala bolo kuranɛ ka kuma don mana amila salihan fali nafsi wa mana asaa wa ma rabbuka a banna non ala ye bɛɛ bila a yɛrɛ mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ mɔgɔw de bɛ bi ɲɔgɔn kan mɔgɔw de bɛ dan sago ɲɔgɔn kan sinon an bɛɛ ko an bɛ ala min bato ala tilala kuma na ko n'i ye ɲuman kɛ i y'a k'i yɛrɛ ye ko n'i ye juguman kɛ i y'a k'i yɛrɛ la ko mais ale ala t'i maa tɔɲɔ diinɛ in man ca comme an y'a bɔla caya fo ka kunfinw gamana guwan mais tiɲɛ tɛ ala m'a fɔ karamɔgɔw ka kɛ silamɛ ye ko kunfinw sen da la ala ko an bɛɛ de ka kɛ silamɛ ye ni silamɛya cayara a tɛna dan karamɔgɔw ma silamɛya man ca dɛ silamɛ dɔw de ka kuma ka ca n y'a fɔ ye silamɛya n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn fɛn fila damaden ma sabanan t'a la dɛ ayi i ka karamɔgɔ ka kalan mana kɛ cogo o cogo a bɛ dan ye o silamɛya ye mun ye ka ala kele bandiya k'i jogo dilan dɔwɛrɛ tɛ yen n ka kuma tɛ dɛ n y'a fɔ ye siɲɛ caman u ye ala kira de ɲininka sallallahu alaihi wasallam a ye hiji ko kelen de kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ arafa don dɔ nana ɲininka ko a ye wajuli min kɛ sisan u ye sɔmi min sɔrɔ a b'i n'a fɔ a ti segin yan bilen ka na hiji wɛrɛ la o ko a ma ko diinɛ ɲɛfɔ n ye fo a ka k'i n'a fɔ ne kan'a fɔ ko munna ma kira ɲininka nin na an karamɔgɔw bi yan kira ko kisi nɛɛma b'a ma ko n b'a f'u ye journaliste a kɛr'u ɲɛna ko ɲɔgɔmɛ bɛna doni a document na k'a bɛna silamɛya bɛɛ ɲɛfɔ a ye kira ye mun fɔ a ye ko kul amantu billahi summa istaqim ko cɛw n'i ko i dalen don ala la i tile ko silamɛya banna silamɛya wɛrɛ tɛ yen dɛ dɔ sigilen sinna k'a fɔ tɛ seli dun sun dun jaga dun hiji dun non o ye silamɛya sɔrɔ ye silamɛw ye san 11 kɛ seli faridayalen tɛ yen sun tɛ yen jaga tɛ yen hiji tɛ yen silamɛw bɛ yen u bɛ wele ko mumin a tɛ se ka yɛlɛma dɛ a fiɲɛ ye o de ye a tɛ yɛlɛma dɛ diinɛ nana de ko diɲɛ ka ja an bɛɛ ka lafiya ne k'e muso to i bolo k'i ka nafolo to i bolo ni n'i dɛsɛlen ye n k'i dɛmɛ n'i ye lebu i la n k'i sutura an ka balo hɛrɛ la bɛɛ ka lafiya dugukolo kan silamɛya nana nin de kama kira bɛɛ cira ni nin de ye mais kuma min na mɔgɔw kɛra silamɛ ye kiraw bi ci kuma min na a y'a sɔrɔ cɛni bonyana dulɔ bi min a bɛ hakɛ to jɛnɛya bi kɛ kojugu bɛɛ bɛ yen kira nana ala jira mɔgɔw la mɔgɔw sɔnna mais malgré mɔgɔw sɔnna
adamaden ka lawa bi wula fɛ maa o maa delilen bɛ dulɔ min na ala k'an kisi n'i siranna ala ɲɛ ko n donna nin diinɛ na nin tɛ dulɔ fɛ n'a fɛrɛla fɛn dɔ bɛ a bɛ fɔ a ma lawa anw fɛ bamanankan na n'a wulili fɛ temina filɛ nin ye n'a ma te sɔrɔ a kuma na a kunkolo b'a dimi bon wali jugu fana bɛ adamaden la ten de mais ala ko kira ka sanayɛlɛ do sɔlɔsɛlam ko n bɛna seli d'a ma a bɛ di jɛni ma qul li ibadiya allazina li yuqimu salata a ko Muhammadu mina seli di ma i k'a di n ka mɔgɔw ma minnu k'u ye mumini ye seli ti ma kɛ silamɛ dɛ silamɛw de bɛ seli ko n'a selila dun inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ko n'a selila seli b'a bɔ tiɲɛni na ko seli yɛrɛ de ye kado ye n'i y'a kɛ a bɛ jogojuguya faga ka bɔ i la a kɛ ko ɲuman de ko dɔn anw da in ko tɛ ayi ala ti galo tigɛ nin ye kuranɛ aya de kumana n bɛ fɛ ka min fɔ aw de y'o minɛ ka layidu ta ko nin ye tiɲɛ ye anw sɔnna nin na munna n ye kuma di bamanan ma kulubalikɛ ninnu bɛ wuli ka jɔ yan kunu don min na nin ko in sabatili la a ma ja dɛ u y'u ni di k'u ka nafolo di k'u ka bonya di ne ma wa u yɛrɛ ma an tilal'o de la u ma na amila salihan falinafsi n'i ye ɲuman kɛ i b'a k'i yɛrɛ de ye n'i ye juguman kɛ i y'a k'i yɛrɛ de la ne ɲɛ t'i ŋaniya la i bɛ min fɔ ne tulo b'o de la mais ala min b'i ɲininka kaburu kɔnɔ o ɲɛ b'i la o la n bɛ fɛ ka mun fɔ o cɛw ni o musow olu de ko anw bɛ nin fɛn in dɛmɛ a ka sabati ka baya layidu 6 ta a bɛ kuranɛ kɔnɔ an ka hadisa basi tɛ yen a mana min kɔnɔ Bukhari Muslim Abu Dawud Tirmizi Ibn Majah Sunan Nasa'i a b'a bɛɛ kɔnɔ ko alakira ko ni maa min mago bɛ alijinɛ na ko kana nin layidu 6 ta a tɛ yen o bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛ hadisa bɛɛ la mais se dara ka dɛ minnu jɛna n'a ye k'a ta ala ɲɛ kɔrɔ mais kira ye layidu di ko n'a ma tiɲɛ i bolo ko i k'i labɛn i sigiyɔrɔ bɛ alijinɛ kɔnɔ ansaru asara bɛ ala bolo kira si ma ci ni hawari yuna o ma dɛmɛ o de la ne ka ko kuma dɔ la mɔgɔw t'a faamu ansaru an cɛ asara bɛ ala bolo nka a y'a k'a yɛrɛ ye dɛ oui e ka n ka ala bila k'aw tɛgɛ minɛ aw ye ne ka ala tɛgɛ sɔrɔ n bolo an nana ko an bɛ fari ka ala ka diinɛ dɛmɛ an bɛ se min na an b'a k'i ye ala ka diinɛ ka taa ala sɔnna dɔ kɛra dɛ e ko ne k'i tanu wa a tu i kunna amen an bɛ ka k'an ta kɛ ka sini de ɲini o mais jɛ o jɛ n'a buguna hali alakira sɔrɔ silamu ka sɔrɔ seli ma don silamɛya la kuranɛ mun bɛ bɛn nafigi tɔgɔ tɛ kuranɛ kɔnɔ yanni seli ka faridaya tɛ yen cɛw donna de ko ni n ka nafolo n bɛ sa bi ka taa alijinɛ na mais n bɛ diinɛ dɛmɛ mais dɔw nana jama dɔw jamana f'u ko kira yɛrɛ ma
ko anw de y'i ladoya tamakun t'i kunna se jumɛn kun bɛ yen ala ko kuranɛ na ko a f'u ye k'u kana waso e la n'u ka silamɛya ye ko e de kan ka ala de kan ka waso la ko a sɔnna k'u tuubi oui o la ni jama cayara a bɛɛ man ɲi dɛ ah oui an t'o fɔ gundo la ni jama cayara a bɛɛ man ɲi dɛ mais ala kana an ka baaraw tiɲɛ ala kana setanɛ san na ansaru asara bɛ ala bolo aw de ye layidu 6 ta ka kuranɛ wasa ka kuranɛ bɔ bolo la mais n b'a fɔ ye ala kira ka sahaba tɛ min sara ni baya tɛ a tɛ a cɛ bɛɛ y'a kɛ a muso bɛɛ y'a kɛ a kɛyɔrɔw b'an bolo yan ala kira ka denbaya bɛɛ y'a kɛ a musow y'a kɛ a mɔdenw y'a kɛ wa sahaba tɛ min sara ni ma layidu 6 ta a tɛ a y'a jija k'o bɛ ban k'o bɛ ban dɛ an bɛɛ b'an k'u fɛ i bɛ sa don jumɛn ala de b'a dɔn hali n'i ye diɲɛ bɛɛ dir'i kelen ma n'i sara a banna an k'an ka sira laban ɲɛ setanɛ tɛ fara an na dɛ n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ setanɛ tɛ maa si nɔfɛ bilen aw kɔ a tilala o a y'a jan don a ka diinɛ na ka sira ala ɲɛ ka mɔgɔw gasi sigi a kana mɔgɔ tɔɲɔ lahara kiti n'a gɛlɛyara i t'a sɔrɔ mɔgɔw ni ala cɛ o bɛ dɔgɔya i b'a sɔrɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a jan don a yɛrɛ la ku ni bi 20 ye diɲɛ namara 100 kɔ i bɛ balo i sago la fanda ye jɔnni ye min ɲɛ bɔra dɔ wɛrɛ fɛ faama kɔda ye jɛni ye min bɛ ne bolo a bɛ n bɔ o de ye faama kɔda ye ala ye min di ma kuna ye wallahi halala muga bɛ min ye haramu miliyɔn t'a ɲɛ a y'a jan don a yɛrɛ la a ye jogo in kɔlɔsi kiraw cira nin de kama kiraw cira nin de kama dɛ a sira ka seli o ka ɲi a sun ti tigɛ o ka ɲi nka kana mɔgɔ tɔɲɔ u ye muso dɔ ko fɔ ala kira ye sɔlɔ salam a bi si ka seli ko wa a bi saraka bɔ an ka kitabu wulibali bɛɛ nana n'a ye ko wa a bi saraka bɔ kojugu ko nka k'a da ka fari k'a bi mɔgɔw tɔɔrɔ a b'a sigi ɲɔgɔn tɔɲɔ n'a da ye kira ko a bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ hali n'a y'a doublé mɔgɔ hakɛ man ɲi vraiment aw sara bɛ ala bolo kabini sɔgɔma dɔw bɛ yan minnu ma dumuni kɛ o yɛrɛ de ka ca munna kana garibu jala kunbɛn kana garibu jala kunbɛn k'a ka baara bila kana garibu kunbɛn aw sara bɛ ala de bolo wallahi cɛ t'aw la muso t'aw la ne ye min dɔn ko an ye ɲɔgɔn dɔn ni ala kama tɛ wa ɲuman ma fɔ dɛ ala ko ka min fɔ o de fɔra fara walimuso la nafigiya dabila hasidiya dabila ku n'i ta ye
nte mori ngo ala kotane ala kotan aw ko anjena ni ninde Haidara ala ka kaw shere ya rabbi abi min fe ala ka dawma abi siramiye ala ka do anachi ala ka ambla siranyman ka ala ka ambla siranyman hamitigi fon fembia ala nyebebe ngani ala nyebebe hamina ya rabbi anya nyine ala fe ayeru kama ala ma bedlala kama baulade ha nye hadisa min fuye wo ya ala kira ka kuma me ala yere ya fo qur'ane kono allazina qalu rabbuna allah summa istaqamu ko minungo an mai alai umada ambi seli umada mbita makan sanwosa umada summa istaqamu uyutle ni musofla bu bolo umado to nyodoy nubi biro mi ngono uma namarake ubi commerce mina uma ba java summa istaqamu ala kana udeme vraiment asrabi ala debu mbidu wa kawe mbidu wa nyina ufana fe mbidu wa nyina ufe de wallahi ala kanubate mashi mi ala takeko niye ni njamanye ko nunu boku jitu la garibu jala kumbeliko aw sarabi ala bulu ala kana udese ala kana udese ala kana shaytan sawla ala ka gartiga ufoni ala ka usabati ala ka haklito sola ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار انصرنا وانصرنا واقض حاجاتنا وفرج همنا واكشف غمنا واهدنا جميعا الى صراطك المستقيم صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب كوكا باياك باشيتالاو نتي فلافر علaka nti jenayake nti shalike nti ndemfaka nti namara kense ngoronta kembolokoro nikira muhammadu yembla baranyuma mena mbake alaka na udeme alaka ansa koro solli ala rasul ha ndenge musobe do ulani Hola se usumania itama Allô. Allô. Di ala sona le 25 juillet. Mauludu benake stade Fokwani le 25 juillet. Ala ko yorana. Du 15 juillet au 22 juillet, Inch'Allah. En Balmanga, Akawar Bena. Près de 400 000 francs. 420 000. Ni Mohamed Yaye, Kadi, Ama Ala Rekama. Il faut répondre comme 420 000 francs. Ala Kaye. En Balmanga, téléphone Bena. Inch'Allah. Kalau susah Fransila Amaya. Adi berlada berasa itu ya. Aywa. Apa sih kasih siapa